Allo? Oui, allo, ne b'a ni tile. Nse, somɔgɔw? Kɔrɔ baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ. Ya barika la. Sirani shopping ka livreur de don ka bɔ Titibugu la. Ne filɛ nin ye Zawiya misiri kɛrɛfɛ. Ah, d'accord. Donc i bɛ na première porte à ta droite. N'i sera yen dɔrɔn n'i donna du kɔnɔ i bɛ n yɛrɛ sigi yen. D'accord, merci, à tout à l'heure. Merci. Eh, tiɲɛ yɛrɛ la ninnu ka teli. Weleli kɛlen ni sisan cɛ. A ni tile. Nse. Eh. Awɔ. Merci beaucoup. Merci. Tiɲɛ yɛrɛ la a ko teliyara wa a ka ɲi. Yɔrɔ. Awɔ. Bon, ne ba. Ah. Ala ka tile hɛrɛ d'a ma. Amina yarabi. Merci. Eh, Dina. Eh, hali ne ɲɛnama ɲɛna sisan nɔ mɔgɔw bɛna fɛn d'i ma wa? Eh, Ala n'Ala kira. Ko ɲɛɲini sa. N bɛ mun ɲɛɲini? I hakili sigi. E ma wari di ne ma ko ne ka taa fini san sugu la. Ahɔn, sugu b'a la. Ɔ, ne ye sigilen de to n place la yan. Ah. N ma taa kɔkɔ, n ma taa bakɔ. Ah. Tile yɛrɛ ka farin cogo min na hali sugu la taga tɛ ne ma. Ne ye sigilen de to sisan nɔ ka n ka achat kɛ Siran shopping mɔgɔw ka site kan Facebook kan. Facebook kan? Awɔ, Facebook. Facebook. Awɔ. Mhm. Olu ka site dɔ de bɛ yen nɔ. Ne ye n ka sanni k'o de kan. K'a sɔrɔ n ma taa yɔrɔ si. U nana d'i ma f'i fɛ yen. Fo yan nɔ i mago bɛ muso mago bɛ se minɛn o minɛn ma n'o ye labɛnnikɛ minɛn ye a bɛɛ b'u fɛ yen wa a da ka nɔgɔn. Hali cɛ t'a la. Hali cɛ taw dɔw b'a la. Awɔ kɛ wa n'i bɛ fɛ k'u lasɔrɔ. Ah. Komi e yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ ko cɛ taw b'a la. I b'u wele 67 98 77 00. An bɛ nin wele i bɛ gulɔ k'i ɲɛnama dɔ ɲini ne ye quoi. Awɔ an b'a kɛ ten tɔ. U bɛna di ne ma fo U yan. bɛna d'i ma fo yan hali i tɛ taa yɔrɔ la. Eh, non, ça c'est o ka ɲi. Ɔ i t'o ka ko ɲɛɲini k'a faamu. Eh, non, o ka ɲi.